An ka ɲɔgɔn lamɛn, a y'a kɛ Ala kama, an ka ɲɔgɔn lamɛn. Misiba na k'u ta tɛ wɛrɛ la. N'i y'an selen yan, Ala ko kira ko kanu. Ni mɔgɔ min ko ko kanu tɛ fɛn ye dɔrɔn, i filila. Mɔgɔ min bɛ tugu i kɔ san 10 ani kɔ, minɛn ma jigin kuma bɛ k'a kɔnɔfɛn bɔ fɛn min. Ni Safi kun ma na yan, fɛn damadɔni de tun bɛ Safi bali yan nali la. O ye saya Ala kun n'an ka cɛ janya walima bana walima Safi kun bɛ voyage la. Safi tɛ to Bamakɔ ko Safi ma n'i sen jɔ Felipe ka yɔrɔ la. Ɲuman kɛ mɔgɔ ye min b'a dɔn. Felipe i tugura jelimuso min kɔ, jelimuso min tɛ don dɔ mɔgɔ ye, jelimuso min tɛ karatɔ ye. Safi b'a sigi kuma dɔn, a b'a wuli kuma dɔn. N'i ye ɲuman kɛ nin ye, saya de b'a bɔ a kɔnɔ. Wa n'i ye juguman k'a ye cogo la, o b'o kelen na. I ye ɲuman min kɛ san 10 ni kɔ, o de to Safi n'a balimaw n'a sinjiw nana i jaabi. Ko n ye foni, ko n ye fantan ye, n tɛ mɔgɔ sɔn. Walayi Ala m'i kɛ fonisire ye. Felipe, anw b'a dɔn n'i ye miliyari sɔrɔ, Safi t'a dɔn. Walayi Felipe, anw b'a dɔn ko n'i ye miliyɔn sɔrɔ, Safi n'a balimaw ta b'a la. N'i ye Felipe hali sudon jama na, hali anw tugulen kɔ, an ma nimisa. An bɛ nimisa mun na? I bɛ tugu jelimuso caman kɔ, ni fɛn t'i bolo, a valeur bɛ yɛlɛ i sanfɛ. E bɛ fantan de fɛ ka tɛmɛ fɛntigi kan. A barika présidente Bula Fakoli. Felipe, i sen ye hɔrɔn ye, i bolo ye hɔrɔn ye. Jagana, merci beaucoup. I b'i sigi yɔrɔ dɔn, hali fini filɛ nin ne la. A y'a di Jala de ni mama ma ko ka taa di ne ma. Sere kaba fɛ la marraine. Nin ye kɔrɔlen ko de ye Safi Jabate. Nin dalen bɛ miliyɔn kan, nin dalen bɛ 100 000 caman kan, nin dalen bɛ sanu bile kan, nin dalen bɛ telefɔni kan, nin dalen bɛ balimaya la dogo dogoni dogo la. Ala tɛ tile 20 bɔ sisan, Safi ye 50 000 kɔnte ka di ne la. N'ale nisɔndiyara dɔrɔn, ale b'a balimaw lafiya. Felipe, an